Balima Alnakma, très urgent. Balima bien lundi 1er décembre 2025. Information téléman fladebe. Information follow mi Malion. Aywa, Malien dendo be kata fara bina jaraka moko kade ou photo fleni. Malion. Ninchei, atoko de ko Aliou Touré. Ale qui sembo konna mais ou fara nyonga ou chama de vidéo kede. Malien chama ni fara nyonga ka vidéo ke ko wa ko lutara ko olu flekati fara bina jaraka moko kade. Yada galiga moko ka jenim. Oye information follow. Information follow na mu Malion. Embargo kele Malika 2022 la moko do tara kata Qur'an fara katla ka buli. Malion kemiti chamu yake akumbe fe kanani guerre civile malla chuguya mina. Onyogona si kewale similaire de beka kebi mena Malien be akle. Shogal ka message la aya oroni fo. Ko 2022 la CEDEAO ka embargo kuma Malika watina wakati kele. Kemiti do tara kata Qur'an ta ka fara. Ma fara da seni da Qur'an kan, je pense que a seni da Qur'an kan. Kale kemiti di. Metla kanda do fana sekara la. Sisa anga damine ko Malien dendo de be kata fara jatike wali moko kambi. Malien ko Malien chama be ka faru kande. Ou photo fleur be ka vidéo ke Malien mena vidéo fana ira la mbe jaga vidéo na jenyo fait. Je pense que j'ai la vidéo ici. Voilà. Vidéo inflene mena vidéo inkala au na mbe jambe vidéo na je. Voilà. Tiens, de ko Aliou, je pense que c'est Aliou quoi même là. Voilà. Tiens, une vidéo fla, on a une vidéo na jefolo. Voilà. هذا هو الدين بلال حبشي وسلمان فارسي وابو بكر قريشي وصهيب الرومي يتحابون في الله ويتزاورون في الله ويرفعون راية التوحيد ويجاهدون لإعلاء كلمة التوحيد لا إله إلا الله. هذا هو الله أكبر. هؤلاء إخوانكم. Bon, antena BG quoi. Angen yorondro irola. Maintenant ça, qu'est-ce qui est écrit ici? Meno orofana kala Malien de bela, mena mun kala Malien bela jelen kala me. Qu'est-ce qui est écrit ici? Voilà ce qui est écrit ici. Voilà. Aliou Touré, l'ancien commissaire islamique du Moudjao à Gao, il est désormais génie. Plusieurs citoyens maliens, y compris certains membres des associations religieuses, sont en train de rejoindre ces groupes armés terror. Ce qui se passe actuellement au Mali est tout simplement incroyable et extrêmement préoccupant. Au lieu de prendre la situation au sérieux, les autorités maliennes se penchent dans les accusations et les discours inutiles. Pourtant, la réalité est là. Ce sont bien des Maliens qui rejoignent les groupes armés terror, y compris des personnes issues d'associations religieuses, pourtant bien connues dans le pays. Cette situation mérite une analyse profonde et des mesures immédiates, car elle menace gravement la stabilité nationale et la sécurité de la population. Général Mukukumbere. Voilà, bon, on y a eu capacité ça. Maintenant, c'est ça. Malien de Beladjele Koumaïme. Malien de Ndoribe Kata Farajatka Wale Mokokambi. Voilà. Adobe association religieuse là, adobe boyoro là, kacha quoi. Ube kata Farajatka Wale Mokoka. Malien. Oui, information flofloi. Amba délai, amba doka la ka jisma ko froy. O majane reklu la fiou, ou te nouvelle doumanier. C'est pour cela. Abe manamana komina bamako kono moko kalaw ni mangangolon ciw ay bonna nafa foytenna amena information flanana docteur Sogel ko kala mayga ka fena ko 2022 en 2022 au cours de l'embargo contre le Mali, un individu avait piétiné le Coran, livre sacré de l'islam. Cette image avait brusquement envahi les réseaux sociaux et était devenue virale. À la date d'aujourd'hui, personne ne sait où cet individu s'était-il réfugié après son forfait. Il a comme par enchantement disparu de la même manière qu'il était à Paris. En réalité, l'objectif visé par les commanditaires étrangers de cet acte était de tromper la vigilance des Maliens, d'instrumentaliser leur impatience et leur foi en Dieu. Heureusement, la vigilance et le patriotisme des Maliens, des responsables du Haut Conseil islamique, ont permis d'organiser d'urgence un grand rassemblement populaire de mise au point pour contrer cette propagande, provocation, manipulation et religieuse dont le but était d'emporter les institutions de la transition. CEDEAO embargo kanga wakati na CEDEAO kumefeka marfata kana Mali chidi ka a différenciement. Ala yake unyabala Mali ombe ka résister. Wakati kele
committee do bora ka senda kuranɛ kan awakili bola Aïdara nimbe bora ka wajulu ke ka mɔgɔ la calmer ko in kun ye me no nya fo malien nyana ko in dabora et jamana banunu les pays étrangers la France les pays européens et tout l'Occident presque minorité doit protéger au boulot quoi plan que yemu ça committee cheni ni mun ke san akun dabora de solama ka wuli kata committee kele ku faga ube ka kodo kula no kera parce que wakati kele CDAO fana kumbe ka ambele kabe na intervention na ko embargo banka wakati kele committee do bora kana ambla distraction na kana couronner la gushi pour que kana dina ko kele wuli anyabo barajugu kelo na de Abdou Niang be ko bara kele de ke Abdou Niang ka jugu ka teme bina jaraka ni ala na krache committee chay mana couronner fenga yaro bet su chena wakati da Aïdara nunu de bora ani Mali Solamé be bora ke fara ngo ka Mali aklisika wakati n'est-ce pas plan que jumengi no ko kera sa komi chening ko kale committee di ay committee nyamoko fu o wakati Mali jama nga wuli doro kata committee mine ko fara be ka kodo kula o no ko kera sisa o kunye prétexte de kun dilengi tubabuma ukana nga dugu flengolo chi ka foko guerre civile be Mali kono ko Mali tese ka tote no karabuka force activer France, Angleterre, Allemagne, Amérique, Fambe, ou bouka force activée. Comité nous flène au cas basiba be Amérique yandi. Bebodo. Va vous coller en bemba ke oui. Moga nyamoko ba ou nyinga. Ko comité ka nyamoko joigné. N'te fait donc maro la quoi. Donc comité petini yeni mbara dike. C'est-à-dire que ima ya alambe orom na ko bi. Ou te ka fait fo bina jaramade. Ou be ku nyeshi wahabia ou dema. Bon, naloma do be transition kono be ka doa là. Ibe mama ye dina ko kuma la o nyogon terrorisme da Mali kono o nyogon defa ka kuma foko hali wulu ka fsana tigi bon muribo kone ale service de renseignement nyamogo ma le naloma di quoi muribo kone dege de ni laga to di ba le nege ko ka ta galon doro wa biawula ma ata don koni o ke ko be na tension were di bon imagine Abdou Niang tarakata wabia ofenga wabia do kunga bo Malien yerama ka nyogon goshil damna ba mako kono o kumbe force were de dituguni o ba to communauté internationale be na intervention ga ba fo Malien yerama be kelela mais conflit nous ta donc quoi parce que fanga be moko mun bulu nalo mawde do ti dien kala mako Abdou Niang kumbu Abdou Niang be ka jie kelem gede o comité ou ka jidi quoi ou be fedi comité nous ma fo comité be de comité nous chama be fedi Malika bindi o te Maliko la de o te Bemba ko la Utebemba kola Mali moko banga mansa be fefete mena be ko Solamé di uteka fokumbo fayana ukamitu ka nyamoko chama américain ndu uba do ne bado kamiti ya re bora rojime ukabo ko nyafa moko yana nete kuma jugu fo kamiti be made parce que tiers la nete feka do moko ka agnata wula mais ni action mun kera kamiti do dake o da to meka ndado ala beni ka agnata du voilà nte kamiti la bela gauchide ni mami ko kima so alayi neti kele walay je respecte tout le monde mais ni provocation shogel borana secret ni provocation kun dabora mun kama ambargo banka wakati kele mina comité do bena kele wudi doron intervention to comité abe foko guerre civile be Mali kono Mali échappero la parce que shogel mayga de wula kata si Aïdara nunu makuga wuli ko ka ni man fo shogel yo baraka me shogel fo la yaro shogel ye publication ngani yoroni parenthèse bo ngoma ngoni mina video wele ke mena yoroni détail di Mali on ka famia ko en kun daborande kama yara échappero la ame orna ko bi Abdou Niang te ka bo do fo abioma bon ni mangam fitini kara ba mako kono dro iba force étrangère be natu ba fu ka yere mate kabe mais Assimi nunu to don mure ko ni laga to dajibo ale fana to don Abdou Niang be ku manipuler parce que Abdou Niang be fait Malika bini parce que ni chia ko kele fle dina ko kele ni afo dro jamana be wuli mais Abdou Niang ga kuma sara robina tiana mo do ngoku yene haramu de Abdou Niang bora dro ne ko jara wuli Abdou Niang merci beaucoup pour ça donc ka fo nyana jamana ko ni bebala donc on me fait ka secret mu fo yana de comité do de me fait ka CEDEAO nali noya ka fen o comité mo kirikara ana Solamé jahili kelen do de baby o be fait kana no kele no footne kele undi ki nyeshi wahabia ma o don kele Mali wahabia be kumbe transition ko ni ay transition bi Mali wahabia odi wahabia o fleur ani Cheikh Amala e fenge Bouye Aïdara de Nyoro ou de keleke dans les rues
Mali tabolo bela bouye nyoro bouye ani wahabia ol di wire afficher ka kele reke ol de kele ke mais bouye fo depuis nyoro ol ni wahabia da ke o tien di nte mo gore kormatique de mais ol de kuro anko ol de mobilisation ke ni anyo o tien di avec M5 bouye kumbe M5 na imam Diko Kumbala imam Umaru Jaran Kumbala mogo ye o mogo munu yoke oye chekne kalande chekne kalande wale ni amalitiu olu ni wahabia da ke o tien di o de kelenke mais bi wega wahabia neni donc c'est une façon de créer la guerre civile en ankoroshi mama be nana kumai ale munu be Burkina kolosula a dobe a kamiti mogo ndo be ali shini ay misiru doya amagote mis aya kuma me mogo da terroriste didu ne se gutu ngara da fo wallahi billahi majugu flatte temakaw parce que koko be da ube angata matrasa so nda tukunde amagote matrasa so la de depuis mawulo matrasa so be Mali kono ni jatika wale ko ndamena o mata ni tubabu kelo ne mata guerre civile ulia uranda ma million kele fagara donc kele o kara domi est ce que o ku terror ba fagali kalte o kara munu nga juguni newu est ce que o ku terror ya ngo uba abeale appellation kele undi shogal ko ka fo malien bengena ko kelembe sina ko qur'ane ko kelete dina ko kelete faransi de marfati do ma o kana kele na yaw sigi ambe taka matrasa so fengede matrasa kalande unde ado ne matrasa ke ya ne ka do ko la ne duguma kalande floke ne matrasa ke awo ne ka mualim oke Burkina Be mo ko ne kala matrasa la oke Burkina Be di chamanto donde ne ka mualim ke Burkina Be di c'est un Burkinabé qui m'a enseigné ne matrasa ke fo yana nga kolke o te fa ka do détail bela donc a fo nyana ni mana ko di quoi donc akana bin kono Abdou Niang be ka kuma mfo na ya dabla odo na Abdou Niang gen contrat ka kuma ke ni fo a tiana mai Mali ke di ma ka ne ma ko bonnet se kan kinga côté sinon Abdou Niang ne kuja mo ko chama di mais Mali côté la ni jatimina ke amai Mali makwa ne gen ba fona ne ba ta ka dadi asimi go ta ka kungulu la barana kamiti chemu ye kurane fegali mi ke ona Abdou Niang bebe falo bebe bana o be ali mo ko klendi solama jahilu Mali wode kundu Mali munu me France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada Portugal Belgique ani Allemagne Mali fe ben dugu fe na be fe ka warchi abe Senwave application télécharger na Senwave application télécharger abe ne sigutu ka corps promodo na ne ka corps promodo dro nega corps promoteur de ko urgent na do diro be na yaw retay o ko fa baka banque information bedu aw so mo me Malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abolu ka Orange numéro ta ru to kombe 40 ka na warchu ba sur Orange wona la sur place warchu go flo ato drome clé sara warchu go flo na samana bada 1,99 €, 2 € keme fla dro o de kundo malien aw kambe ciao donc Senwave yere photo a photo be mbulu quoi voici la photo de Senwave photo flene malien na télécharger dro abene ka corps promodo urgent dro o de kundo akabe ciao